سيرفي ويا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبراني لجبو أمو فوك ولنمندو karankara aw munun sogolime anna wajulu kene kono malikono ani maliko kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisina ka hina anaka barka jidine alaka o kenen aw belajilenka bi wajulu kene kono ambe masina jamiatul ansar din ka bolo fara mimbe masina ka ufe karankara no yuka section ka fara aka sous-section kan ani aka comité o fara la nyogon kan nyina ka mawludu ba laben wala sa kaseka jidili ke alakira kanu ani sherifu kanula bara in bela jelen kera masina ndolanti terrain kan samedi no bena janvier kalo tile mugani wolonvla ma samba fla ani tani shegin wele bla masina na noka dugu bela jelen ma ulu fana matuko unana kana wele injabi masina a autorité u chaman kume kene konnana kata se rekotra di mogoma ani islamiya bulufara be masina konnana a bela jelen kume kene konnana kerenkrenyala ambalma chrétien ulu fana kume kene konnana min sorolain dantigeli kauna ani nisondiaw yirali jamiatul ansar din tonde munun kera sababu ye kanin bara nyuma inke kaira ka fo jamiatul ansar din ka kayeni masina erebe chugoya minna ulu ka seka wuli ka joke ka nina nyona jamaba ko fara nyogon ka ni ya gale masina dugu kolo ka nina nyona bara bakake kenen konnana dantigali munun kera anga nyema dawfe ni ye kene sanumale ni kene ani kene chamanti kile sabu ni ye a jati minɛ i b'a ye masina a bakɔ a baɲɛ ɲɔnɔ tɛnɛngu segu bamakɔ a bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan ani san donc minnu bɔra sayi matumu folomana tɔngɛ ani saro sule monibebugu ani bogi wɛrɛ kolongo ani kokiri ani masina yɛrɛ arrondissement central an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye ko u bisimila nin kɛnɛ in kan n ko kɛnɛ sanumalen don ani kɛnɛ caman tɛ kelen ye sabu n'i y'a jati minɛ Mahamadu Dinɛ nasira la a karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan le président du haut conseil islamique n'o ye Mahamadu Dinɛ ye masina cercle kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan le président des leaders spirituels n'o yɛrɛ ye tɔn ye tɔnbolo min fana n'o bɛ Mahamadu Dinɛ na an ka jamana kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ masina cercle mara la o bɛ nin kɛnɛ in kan yan karamɔgɔ caman bɛ nin kɛnɛ in kan yan Amsardine o ɲɛmɔgɔw bi yan diinɛ yɔrɔw bi yan n'o ye chrétienw ye an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli mun na an yɛrɛ se kɛnɛ kan an nisɔndiyalen don an sewalen don kɛnɛ in kɔnɔ ka sababu kɛ sababu mun ye an se yan mawuludi sira don hakilila mawuludi koba don donc koba mun don a ka kan nin kɛnɛ in kan n'an sera an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye fori kelenkɛrɛnlen an b'o kɛ sirifula ye a ka gɛlɛn an bɛ don min na ko bi mɔgɔ ka bɔ Bamakɔ k'a fɔ a bɛna ja ta anw fɛ yan walasa diɲɛlama ka bɔ a kalama jamana in Ala k'a kolo suma silamɛya Ala k'a jidi kafiriya Ala k'a nagasi jamana a marabaa bɛ minnu bolo Ala ka hakili ɲuman d'u ma
u ka baara kɛ tiɲɛ kan anw yɛrɛ minnu bɛ kɔfɛ n'an ye jamana kɔnɔdenw ye an yɛrɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ala ka hakili ɲuman di an yɛrɛ ma an b'an ka baara daminɛ ni ala tɔgɔ ye o kɔfɛ an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini Alahu Taala fɛ ka ɲɛsin an kuntigi Muhamadu ma a n'a ka sodenw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura olu nɔfɛ ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa lase lahara don ma an b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ala ma ne ni aw yɛrɛ o la o la an bɛ nin jɔyɔrɔ in min na yan ye karamɔgɔw ka kɛnɛ ye mais ni mɔgɔw y'i bonya wajibi don i bɛ bonya lasegin u ma Masina section ye section minnu invité an kana fara u kan ka kira ka bangini ɲɛnamaya o section ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u ka foli ci don an da ka na lase Masina ma ani jama minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan yan k'u bɛɛ lajɛlen fo Masina section tɔgɔ la o la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ya Rabbi ala ka wuli hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a kolo suma jamana ala k'a segin cɛ ma ala k'a bɔsi nkalon na mɔgɔ minnu yɛrɛ se nin kɛnɛ in ka yan hɛrɛ caman bɛ Alahu Taala bolo ya Rabbi ala k'a nɔgɔya an n'u ye an bɛ sira tɔɔrɔ ko minnu ye ya Rabbi ala k'an kisi a ma o la yanni an ka bɔ kuma la an b'an kan sama ya fɔ yanni Bangɔni Kuluju la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya Seydi Sharifu Usmani Madani Hayidara dɔnkilidalaw ko ale de ma ko woyonbaji woyonbaji min don a ti woyo sanfɛ a bɛna dugu jukɔrɔ de o la a dugu caman bɛ yen a bɛ sigi a ka du kɔnɔ muruti la a bɛ bala tuma min na nɛɛma bɛ poyi a ka du kɔnɔ o kɔrɔ ye di a dugufin kiriri caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ni Alahu Taala ma o den dɔ karaba ka tugu karamɔgɔ kɔ ala b'a muso dɔ karaba ka tugu karamɔgɔ kɔ o kama an k'a bɛ woyo dugu jukɔrɔ de an b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi a bɛ hɛrɛ min ɲini ni jamana in ala k'a nɔgɔya n'a ye a n'a ka denbaya ala ka n'u kana ala ka n'u kisi ala ka n'u tanga hamiti ba jɔna mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ se ala ka n'u hamidi la nka hami min bɛ an na bi n'o ka gɛlɛn ni hami bɛɛ ye o ye an ka jamana de ye an y'an ka jamana koɲɛ kalifa Alahu Taala ma ya Rabbi ala k'an ka jamana kolo suma ale Alahu Taala yɛrɛ min sɔnna ka layidu ta a yɛrɛ kun kan ko jɔn k'a wele a ka an ka hamiw la k'a b'a jaabi an ka hamiw la belebeleba dɔ ye an ka jamana bi ya Rabbi ala k'an ka jamana kolo suma ala k'an n'o kisi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi lahara k'an kisi diɲɛna komi an ma deli jamana kuma na kuma ka gɛlɛn dɔɔni an b'a fɔ mu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nisɔn jalenba don ka ala fo ka waliman dɔn nin kɛnɛ kan ani n bɛ foli lase Amsari section ba ma minnu bɛ sakili kɔnɔ o la u ye an wele mawulidi in kɛnɛ kan an fana nisɔnjalen don ka kɛ aw fɛ yan nin waati la ani n'i b'a a ye diɲɛ kɔnɔ diinɛ walima alasira taama jamakulu fila de bɛ yen Isa diinɛ ni an ko Yesu Kirisa ka diinɛ taamabaw ani Mamadu diinɛ taamabaw n tɛna kuma jɛɲɛ kosɛbɛ mɔgɔw dɔw kumana u da sera fɛn dɔw ma min nafa ka bon kosɛbɛ surtout monsieur le maire a ye 2017 gɛlɛya ko fɔ n'i bɛ anw ka Mali jamana filɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko min i b'a ɲininka k'a b'a fɔ a ti Ala dɔn i t'o sɔrɔ n'i ye mɔgɔ sigi 198 o bɛ Ala dɔn mais n'i ye anw ka Mali taabolo lajɛ ka an ka Mali nacogo lajɛ non a b'i kamana gan han a b'i kamana gan kosɛbɛ
Muna ima yamba fo ko tolérance religieuse o koroy anga sigi ñogo fe ibe jeo jela ibe dino dinela anga sigi anga son ñogo ma anga ñon komu ngatuma chamba anya miriti mais ni bayi anye o kota mado anti do akono katanye kasigi kanye ango anga tolérance religieuse o koro kasigi ñogon fe mais anti ñonga geleya jatimine anti ñonga digngu jatimine anti ñonga toro jatimine mais ka foti sigi dala eni mogo be sigi la ko anga sigi ñogon fe anga na se ñogon ma mais eti sa kasu ni sayate iti sa kasu ni banate yala oye tolérance religieuse wa donc o ba jira k'a fɔ ko an b'a fɔ an da la sigi ka kɛ ten parce que ni i donna a fɛ sigi ka fɔ ni kumaw la a bɛɛ tin bɛ don ɲɔgɔn na o de y'a to don dɔ matigi Yesu Krista a ka diɲɛla taama kɔnɔna na a ye san 3 de kɛ ka Ala ka kuma fɔ ani diinɛ ɲɛmaaba dɔ bɛnna o y'a ɲininka ko karamɔgɔ ne kan ka mun kɛ walasa ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ o kɔrɔ alijinɛ a ko o diinɛ ɲɛmɔgɔ ma a ko i bɛ ci fɔlɔw dɔn ci fɔlɔ jumɛn don Tawureta ci fɔlen Musa ka ci fɔlen kira Musa ka ci fɔlen i kana jatoya kɛ i kana mɔgɔ faga i kana suɲɛni kɛ i kana ngalon da mɔgɔ ɲɛna i fa ni ba bonya diinɛ karamɔgɔ ko ne y'o ci fɔlɔ bɛɛ mara kabini denmisɛnnin ma matigi Yesu ko kelen b'i jɛ taa i bolofɛnw bɛɛ feere ka tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ na tuguni matigi Yesu Krista la a ɲɛ kumuna dɛ bawo ka da ka nafoloba tun b'a fɛ Yesu ko nafolobatigi doni ka gɛlɛ Ala ka masaya la ɲamɛ doni ka nɔgɔ miseli wo fɛ ka tɛmɛ nafolobatigi doni ka Ala ka masaya la a bɛ fɛ ka mun de fɔ a ye diinɛ karamɔgɔ in suma ni mɔgɔ ɲɔgɔn ŋaniya de ye o y'a jɛ a tun bɛ ci fɔlɔw dɔn nka a tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn ŋaniya dɔn or que Ala de ye diɲɛ kanu Ala ye maninfin de kanu kiraw ma taa kungo kɔnɔ u nana mɔgɔw de cɛla donc o de kosɔn n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ ni maaya ma basigi a kɔnɔ gansan de gansan ni adamadenya ma basigi a kɔnɔ adamadenya ma bonya kɔnɔ furu ma bonya kɔnɔ adamaden bonyali a kana toɲa a joli kana bɔn n'o ma bonya kɔnɔ an bolo bɛ bɔ karawo fɛ sini janɛmɛ de b'i ɲɛ donc o de kosɔn adamaden kanuya ye fɛnba ye an ka o faamu ne lamɛnbagaw o de y'a to kanuya ye fɛnba de ni kanuya tɛ yen foyi tɛ ɲɛ jamana t'i jɔ du t'i jɔ donc o la an bɛ foli di Amsar ma u ka nin lajɛ kosɔn nin de ka ɲi kosɛbɛ o de kosɔn anw minnu ye Yesu Krista diinɛ mɔgɔw ye anw minnu ko an bɛ tugu Mamadu diinɛ la donc o la an bɛ ko Ala n'an ko Ala gɛlɛya man ka ye joli man ka bɔn Haidara Ala ka hinɛ n ka cɛkɔrɔba la a ye Haidara kanu Haidara y'a kanu a ye dugawu kɛ dugu ye hali bi sini Masina bɛ to o hɛrɛ de la Masina tɛ to kɔfɛ Masina bɛ taa ɲɛ de Ala ni karamɔgɔ Haidara barika kama an bɛ dugawu kɛ dugu bɛɛ lajɛlen baro in sigi a yɛrɛ la cogo min Amsar di Ala k'a taa ɲɛ Ala ka Masina taa ɲɛ foli min bɛ ne fɛ o ye nin ye Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala k'an ni sababa bɛn radio rurali ɲamaya so tɔgɔ la a b'a kalama k'a fɔ Masina radio rurali a so tɔgɔ dan bɛ karamɔgɔ la Haidara n'i y'a ɲini n'i ye Masinakaw ɲininka n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko radio rurali yɛrɛ ye Ansari radio ye don tɛmɛna
arajo rali ne ba a bureau kono don temana arajo rali nye geleya chama soro o do Fabia Siri Temeli Basiri Temeli an seru ma ka arajo geleya ka Khalifa Ansar la wallahi arajo wulla ka jo yo Qur'an kala nga ka do bu ka arajo la karamo yera na yo do bu ka arajo la ali bi arajo mbebi na sigira Ansar kene ka pourquoi anti o nyuma munun kera nye kunungo kateme ko lufo donc kera arajo bi marché no groupe de fenyana mati sora la kuma do gasoil yere ti sora ana blena Ansar de bi gasoil sa barko ka di ama ma ni maka islamay ka kan ga horoy aka jey wallahi ala kama jedu ala ya ajera ala kama kam ni jey kam na damina na fobi dongo do bi faraka ni ala kama jete sama sura madabla mugo ni ala ya na jera ala kama na yi fenfenta ala bi barka do ala an yere antina kuma jya tuguni ble arajo togola amu do ke Ansari amu do ke ana karamo bey ali bi ala ka to jela ali bi ala ka kishi ali bi jamanay ali bi ala ka kusuma اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين anga foli be naba be masine mara bere jila anga foli ba bere jili community tanikili kosobe achena misu namu dumiseni makoroba kosobe anga foli ba bere jili beya masine konoya namu anga foli be anga wili ba be no bi fe ko anga invité namu ka damine kamina anga nyema bawra no ya anga fanga bunai foko na la dugu kono munu se anga foli ba bere jili bamanan gote ngunu de sansuro juruko ni ko fon fe ngadi min yamira o de jambira o de kadina to berajili fon fe ngadi hadama de ye fe bey o de ani adama de ni de kada ye fe bey o fe mi min ni kana o kan janni fana yi kateme ni reka mana anga foli be anganda baw be kada mina komandawna kata anga soroshu fe kata gardu fe kata commandant fe kata mara kloshila bere jili fe anga foli ba bere jili wa anyu wele ningene nga ya alhamdulillah amba don unana uyanga kene uya useko kara unana wele jabi anga foli buye na moray community tanikile bako ani banye anga foli ba bere jili mama siya anga foli ba be mami ngania bia anga foli bu be alhamdulillah ninde ko damine anfe masine section ka sike mawludu nyinama ya ka sigi singa nya koloy mana amba nyini ala fe ya rabbi ala ikaninga ko damine ko barika maula masine ke nyefeta ala ika sababu bonna masine ke be ala ika sababu bonna masine ke here soroli galsiga ko siraka sanji ko sirauka napolo ko siraka chike ko siraka adama de bi fungo fe nyini no kanga napanye ye amba yini ala fe anye mawludu kele mizi ala ka ko kama ala ko berajili no amin ya rabbi na mora yin sika nyine anga karamgo ko karamgo mu mango fe ya nga fuli ba berajili karamgo ya sita ka da kun kena nga fuli ba berajili o na mora nga foli dafali be section bureau fana yi matani kono do nga foli ba berejili ni ci ala ka nu dem na muray mita comité kilingili na berejili na comité bora kana ngere ngaya ki se ngere zoro ya ani munu ngani ya biya ani munu nga hanu biya ani munu meseke na nu ga miriya u be ngere nga foli ba berejili mana anga hamu ala ma gudlala ngere ngaya amba yini ala fe ala miya an fara nyonga ala ka nga hamu bedla bamanan gote ko ngunu te sansoro juruko
ni mago bɛ dira ni ye ŋunu dilan i bɛ jurukisɛ ɲuman ɲini ka taa n'a ye bɛɛ kungo kɔnɔ o tumana o de ye an ka seyidi ye a seyid a sharif Usman Madan Haidara n ka foli b'a ye k'a minɛ yan fo Kulujura ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala k'a ɲɛ mɛn ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ ka dafila to an n'a ye kira sanima in muɲɛ kama sɔli ala rasuli kuma jan wɛrɛ tɛ ne bolo ka fɔ n bɛ société civile la an bɛna foli de lase aw ma ka foli lase Amsar jamakulu bɛɛ ma ka foli lase Amsar ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma k'a daminɛ Masina cercle ɲɛmɔgɔw la fo ka taa se u ka guide spirituel yɛrɛ la min ye Usman Madani Haidara ye basa u ye kɛnɛ min sigi bi nin kɛnɛ suguyaw de bi kɛ sababu ye ka an jamakulu fara ɲɔgɔn kan k'an dorogo ɲɔgɔn na walasa ka se ka bɛn sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana dun bi yɔrɔ min na bi an tɛ foyi wɛrɛ de nɔfɛ bɛn kɔ ala ye kɛnɛ in sigi hɛrɛ la cogo min ala ka kɛnɛ in wuli hɛrɛ la ten an bɛ foli kɛ bɛɛ la an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔba ye ne ka kuma ye foli dɔrɔn de ye bi parce que ni dɛmɛbaga bɛ kɛnɛya la Masina mara kan a jɔnjɔnba dɔ ye Amsaridini mɔgɔw ye o de y'a to an bɛ bɔ an b'an ka dakuruɲa fila fɔ ka fara karamɔgɔw ta kan parce que bi ye karamɔgɔw ka kɛnɛ de ye c'est vrai dɔnnibagaw ka kɛnɛ don mais dɔnni min don karamɔgɔw ka kɛnɛ don ni i degunna Masina kɛnɛya ko dɛmɛni kama n'an ser'u ma su u bɛ wuli n'an ser'u ma tile u bɛ wuli mais an bɛ sira fila dɔrɔn fɔ mɔgɔw k'u hakili lajigin dɔgɔtɔrɔso la sanuyalen Amsaru jɔyɔrɔba b'a la n'an kɔnɔna filila samiya an kɔnɔna filila tilema n'an ser'u nɔfɛ u b'an dɛmɛ an bɛɛ b'a dɔn Masina jeliko ye gɛlɛyaba ye dɔgɔtɔrɔya sira kan parce que jeli tɛ taa sa pharmacie la mais ni kɔnɔna filila ni ser'u ma jeliko la mɔgɔ minnu bɛ na ka na an sinsin o ye Amsaridini mɔgɔw ye donc an bɛ dugawu kɛ u ka karamɔgɔba la an bɛɛ ka karamɔgɔba n'o ye Usman Sherifu Haidara ye k'a yira k'a fɔ a bɛ kuma min fɔ a bɛ jogo min ta a jogo kelen kelen bɛɛ b'a ka tɔnden bɛɛ la an bɛ sigida min na parce que o y'a waleya yira anw na an ta kɔni ye foli ye ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala k'an bɛɛ sago an bɛ nabaw an b'a fo an b'a barikada don ko an kun ye kuma min fɔ an bɛ segin a kan n'o ye Ansaru a bɛ cɛsiri min na nin y'a nafa dɔ ye bi Masina bɛɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn yan bi ne bɛ kuma Haut Conseil islamique tɔgɔ la yan ka da Sherif Usman Madani Haidara a ye baara ɲuman min kɛ Mali kɔnɔ yan a diyara n ye fɛn dɔ de bɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni ala mago b'o o la يقول الرسول صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وأحسن عمله شر الناس من طال عمره وساء عمله رواه البخاري والمسلم متفق عليه على صلى الله عليه وسلم أكو مغولا سويرا ما وجوني ميه ما ميسي جاسر كبارا ماكي an bɛ ɲɛ bɛ nin kɛnɛ kan ni baara ɲuman don ni ɲuman tɛ an bɛ ala fo an b'a promoteur an b'o fo mɔgɔ la sɔn tɔɔrɔ ma ye jɔnni ye maa min ye si jan sɔrɔ ka ala sɔsɔ mana dafe an ka sira ala ɲɛ nin jɔyɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnma ma Haut Conseil islamique président min bɛ Segu n'o ye Cheikh Hasimi ye an b'a fo yan nin kɛnɛ kan Cheikh Hasimi Haidara nin kɛnɛ in kan yan Haut Conseil islamique président ba n'o ye Mamudu Diko ye an b'a fo yan sabu an b'a yɛrɛ de ka jɔyɔrɔ la yan nɔ Ansar mu an bɛ min fɔ a ye sira ala ɲɛ dɛ an ka sira ala ɲɛ silamɛ bɛ fana baara o baara n'i b'a kɛ a ka kɛ ani ala de bɛn
bon baara si tɛ yen baara min ka ɲi ka tɛmɛ alakira kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kɛnɛ n'i y'o ɲɛnɛmaya o ye ala yɛrɛ de ka ko ɲɛnɛmaya n'i kɛra ala fɛ n'i ma kɛ alakira fɛ fu don n'i kɛra kira fɛ n'i ma kɛ ala fɛ fu don bon kumana n'i ye ala ni alakira ko ye kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ Usman Madani Haidara an b'a fo wa an b'a fo a ka tɔndenw ye a kana faranfasiya kɛ de a kana faranfasiya kɛ de an bɛɛ de ka kan an bɛɛ de ka kan n'an bɛ baara min kɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ ko ɲɛ ansaru ye n bɛ n ka baara kɛ non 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 bi yɛrɛ nali tun ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ nka wajibi dɔ n bɛ na an bɛ na an jɔ kɛnɛ kan an bɛ yan nɛnɛ yɛrɛ b'an na nɛnɛ yɛrɛ b'an na nɛnɛ b'an na mais an bɛ sigi yan alakira ko de fɔra fɛn o fɛn n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ma alakira fara a kan ala ko ale n'a ka mɛlɛkɛw de bɛ sali alakira sallallahu alaihi wasallam kan n'i ma mun limana ala la i bɛ sali a kan mana n'i k'i b'o ka su ɲɛnama sara su tɔ ni a diɲɛ mana an b'a fɔ a ka maa minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na ala ka nin kɛ a daminɛ ye ala ka na nin kɛ a laban ye an bɛ min fɔ a ye an ka siran ala ye dɛ n'i k'i bɛ ala ko k'a fɔ limaniyara ko i ti fitinɛ o ye nkalon ye i tɛ ala kɔ ala kɔni foyi tɛ ala kɔ ala ɲini na ni alijinɛ tɛ nin yɔrɔ in na mɛri y'an kasi yan an ka mɛri bakɛ samakɛ a ye an kasi yan wallahi a ye kuma mun fɔ bamakɔkaw b'u to bamakɔ n'a fɔra ko minisiri mun bɛ na ye u b'a cun an kan ko an bɛ zone rouge la a ye tiɲɛ fɔ yan dɛ i bɛ bala k'an bɛ dugu jɛla ko minisiri dɔ bɛ na foyi tɛ yan an filɛ hɛrɛ la yan nɔ foyi tɛ yan anw bɛ yan hɛrɛ la foyi t'an na a bɛ bamakɔ kɔnɔ ko maa tɛ se ka taa masina yan anw filɛ kɛnɛ kan yan nɔ foyi t'an na yan foyi t'an na o foyi t'an sɔrɔ yan an bɛ bɔ yan hɛrɛ la an bɛ taa si an ka so kɔnɔ hɛrɛ la sini an bɛ taa an ka foro la hɛrɛ la mana an b'a ɲini ala ka jamana nɔgɔya an bɛ an to yan k'an profiter jamana kɔnɔ mankan mun bɛ yen fitinɛ mun bɛ yen balawu mun bɛ yen ala k'a ban donc kumana an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ bi donba in na ala kɛra lahɔrɔma kama ala ka jamana nɔgɔya ala ka kolo suma alisilamɛw an bɛ ala fo nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an bɛ ala barikada k'a waleɲuman dɔn hadamaden nɛɛma o nɛɛma n'i y'a sɔrɔ i kan ka bonya sɛmɛ fɛn fɔlɔ min na o de ala subhanahu wa ta'ala ye wala nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ ala fo k'a barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min ye bi su yɛrɛ na jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na nin su in ye su ye Masina kɔnɔ yan nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ni maa min ko k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ i ma nkalon tigɛ n'a ɲɔgɔnna min kɛra nin y'o ɲɔgɔnna daminɛ de ye n'o tɛ a ɲɔgɔnna ma kɛ min tɛmɛna mais ala ka ko ye mun ye baara o baara ni ala y'a kɔ dɔrɔn k'a latigɛ k'a bila yen la yujalliha illa liwaqtiha la yujalliha illa liwaqtiha ni kun bɛ ka kɔrɔ o kabini ala ye adama da don min na o y'a sɔrɔ nin bɛ yen mais bi de ala y'a jira an na su in na de n'o tɛ a kun bɛ yen n'a kun tɛ yen a kun tɛ kɛ bi n'a kun tɛ yen o don azalu la kabini gale ni ala kun b'a labɛn su in na a kun tɛ kɛ n'i y'a ye an y'a ye su in na a kun bɛ yen de ala tɛ foyi kɛ fo a ka labɛn ka tɛmɛ de bi de a jirala an na ala min ye nin jira anw na kɛ masina bolondatɛrɛ cɛmancɛ la ka waajulu sigi nin y'a fɔlɔ ye ala kira tɔgɔ la ala kira min ka sa ala ka danfɛn bɛ yen ala kira tɔgɔ la ala min ni maa tɛ kisi ni ale muhamadu tɛ ala kira tɔgɔ la ala kira min
dan fɛn bɛɛ dara ale muhamadu sɔrɔlen kɔfɛ ala fɛ o muhammed rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale de ko ako allahu al-mu'ti wa anna al-qasim ako nema min bi ala fɛ hina min bi ala fɛ ni ala b'a di danfɛnw ma diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka ta diɲɛ dali ka taa se diɲɛ wuli ma a ko ala ka nɛɛma bɛɛ bi di ale muhamadu de ma ale muhamadu de b'a tila danfɛn tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala kira de qasim ye wa huwa al-qasim ale de ala ka hinaw tilan b'a ye anw bɛ mun fɔ su in na nin kɛnɛ in kɔnɔ yan maa o maa bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ seereya bi an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah ala kira muhamadu cira ni hinɛ min ye a bɛɛ la belebeleba ye mun ye fɔlɔ i ka kɛ silamɛ ye o de y'a belebeleba ye wa cɛ o cɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan muso o muso bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan ala ni kira ni mɛlɛkɛw kɛra seere ye k'a fɔ aw bɛɛ silamɛ de ye n'o silamɛya kama tɛ aw ti ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan wala kira ye nɛɛma min tilan danfɛnw jɛya anw y'a la belebeleba sɔrɔ o ye mun ye o ye silamɛya ye alisilamɛw dɔw bɛ bonya n'a kɔnɔfɛn ye minɛ bɛ vɛlɛri n'a kɔnɔfɛn de ye bisiw n'a ye dɔnba ye ni mun ye ni alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam n'an jɔra o kɛnɛ kɔnɔ k'o ye alakira ka bangeni su ye o bangeni su dɔ b'a miiri ko mawuludu kalo sara mawuludu kalo ti sa su o su ye mawuludu ye dɔw bɛɛ ye mawuludu ye ɛri o ɛri ye mawuludu ye fo ka taa diɲɛ wuli alakira ka bangeni o ye alamu bangeni de ye alakira ka bangeni ye diɲɛ yɛrɛ bangeni de ye ni alakira kun tɛ diɲɛ kun de bange wa an di kira ka mawuludu dama na de an bɛ diɲɛ yɛrɛ bangeni kɛnɛ de kɔnɔ bali kira de alamu ye n'ale tɛ diɲɛ ti kɛ n'ale tɛ lahara ti kɛ wala n'an sigira nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an balima jamuiyatul islami al ansarudin olu ka kɛnɛ labɛnlen don u ka ɲɔgɔn minɛ kɛnɛ don u ka diinɛ sinsin kɛnɛ don diinɛ sinsin kɛnɛ ni ɲɔgɔn minɛ kɛnɛ ni ɲɔgɔn labato kɛnɛ ni koto ɲɔgɔn dala kɛnɛ min ni ala ye ɲɛmaa d'u ma ɲɛmaa min ma kɔfilɛ foyi la a y'a daminɛ ni min ye a b'o la bi wa an b'a dɔn a bɛ sa o fana kan o de y'an ka sirifukɛ ye a sayidi sharifu usmanu madani haidara alisilamɛw sayidi sharifu usmanu madani haidara ne bi dɔ dɔn a valeur la mali jamana don tɛmɛna mali karamɔgɔ bɛɛ kun bilamɛ kelen kelen karamɔgɔ bɛɛ kun sigimɛ mali kɔnɔ kelen kelen ni ye seko ye i b'i ka bulon kɔnɔ ni ye karamɔgɔ ye i b'i ka bulon kɔnɔ ni ye jama ɲɛmaa ye i b'i ka so a y'a to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn nani ni ɲɔgɔn lagosi dabila anw karamɔgɔw de ye kelen ye jɔnni y'o sinsin mali kɔnɔ a sayidi sharifu usmanu madani haidara k'a jira mali karamɔgɔw la a ye kelennasigi dabila an ka ɲɔgɔn nani dabila an ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dabila anw bɛ bɛn mɛn kelima kelen kan o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah wal asl wa qiblatuna wahida wal qur'anu wahid wa jannatuna wahida wa rasuluna nabiyuna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale de mali dɔnni b'o fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a jira maliyenw na mali diinɛ laseli ɲɛmaa ko de don mali diinɛ laseli ye ɲɛmaa ko de ye mani la imama lahu fa shaytanu imamuhu ni ɲɛmaa ti maa min na shetana y'i ka ɲɛmaa ye shetana y'i ka ɲɛmaa de ye ni k'i bɛ diinɛ kɛ ɲɛmaa t'i la ɲɛmaa b'i la dɛ i ka ɲɛmaa ye shetana de ye ale de y'a jira k'a fɔ
dina tinye nyamanda yana sheko waya to anga faranyonga mugadam wanga faranyonga mali don bo wanga faranyonga wo faranyonga kakla ka jira ana mali dina lasali mabakodi aye nyoron laje shego hamawlahu balonai ala donka ala soroka kafatu wal yakono aye dili laje bahumu dili ana juru yaw aye nyaro laje ani seku nyaro karamo ana juru yaw shego mayu ni shego mazuru ayta korofe woro bubu seku sala umbolona wal yakai kata suga la haratama wa joni ya seda guru seda nona asidi sharif usman madan haidara alladhi asina guru sana nona kajira mali yawna mali dina lasaliye karamo kudi wada kara tonye tomi wele la ko lideri wo lideri ne de bo presandi ke masina ya wode ne joni ngene ngona bishina aw nyafe bishina ngene ngona ya donite bonyete foyite anjera dume ngama silama ya kilenya dina kilenya Seydi Sharif Usman Madan Haidara ya ngwele kata mima anya ye ode chiye anga faranyonga ode chiye farafrali ye shetana ka baradi wala aw munu nana ngene ngono ya ibura jie yoro wo yoro mali kono mali koka élection fɛn fɛn ni bɔra ye cercle fɛn fɛn ni bɔra ye arrondissement fɛn fɛn ni bɔra ye commune fɛn fɛn ni bɔra ye kana nin gɛnɛ ina bisu ina kana nin gɛnɛ ina maya kena ina na ina maya imana ma kama de ayi ina na ira bakun jati de kama bede na ira kama ye muyi ambene na ko nin gɛnɛ sigi bi fedo nya anga lahara la wa alaka lahara ke ambe sara ye sara jogo nyumana amin ina fo ya fo jogo mi islamiya kuma manjam ni ki dame alala ko sofle abul gelefle ika baraka abana donc jamana ngono ne ni kene wasalen do bi bunya masigi masna karamo belejeli ani masna lamini ani mali belejeli ni kene munjira anna aya jirana ka fo ko masna go bi nyogon fe o dine tabulo ka dogo ni kene nga min dia donc o ka kan ni yoro ina ya nga bunya masigi kuye o temene ngo fe mi kuma Hizbur Rahman togola ni ko Hizbur Rahman o nyemo ko joy o Said Sharif Shola Baya Haidara ani Sheikh Muhammad Abu Jafar Jabate ambu bele jelefo o ye mundo anda ko nana na ko anga fo kanga Sharif Usman Madan Haidara anga tanu ay bara nyima mununge anga bunya masigi ke ayi mogo ba fo bi alhamdulillah malikula bi a Sharif Usman Madani o bilebele badoy donc ka ni kenenga anga Haidara tanu ka tanu lase aka barala Haidara ti tanu go Haidara du de Haidara bi tanu na ka barani Haidara e bara munge ode wasalendu bey ni aya ambele jele bi nyozoro ni kenenga bi kambi kuma dine togola kerengerema anga sardini fo ga wole nyundo am fulla se na ba bela jelima mumu na to soro kanu ta to soro anyangen mawlu barka may sigi akene aya sigi herala ala ka wuli herala ami fulla se kerengela masna muso bela jelima masna na lamini dugu muso bela jelima am fulla suma ka fulla sanga karam go baw bela jelima ambu foku barkada anyanyi ne ala fe nin kene asigla herala la ka wuli herala kerengere de nyana karamo min gara sababu ka an fara ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ sijani kɛnɛya ni kɔrɔta ni wasabi ala bolo ale min ye diɲɛ ɲini ni lafiya ye ka silamɛya ɲini ni lafiya ye an b'a ɲini ala fɛ yara bi ala ka yɛrɛ lafiya sijani kɛnɛ do ala bolo ala ma dira n'a ma a bɛ wasa ɲini ala fɛ ala ma dira ma jan tɛ ne fɛ waati ye dɔ kɛ an ye ci bila an ka udu karamɔgɔw ma n'o y'an ka ansarudini karamɔgɔw ye u y'an sɛgɛrɛ ka na an ka wele jaabi a diyara ala ye a diyara an ye an b'u fo ka tila k'u waleɲuman dɔn tɔɔrɔ min ma u natɔ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'u kɛ k'u tatɔ sɔrɔ an bɛna sigi min kɛ
ka baara di an karamɔgɔ ma ni o ye Abdurahmani Bufa Tarawele an b'a ɲini Ala fɛ a bɛna kuma min kan Ala k'a kɛ Ala ta ye Ala k'a kɛ Alakira ta ye yarabi Ala k'a kɛ sababa ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ni an karamɔgɔba ye a ka laseliw la a ye min fɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. N'a diyara faamaw ka faama ye ko bɛɛ bɛ Ala min bolo Ala min a t'i ye ɲɛna nka n'o b'i ye n'i k'i b'o sɔsɔ an filɛ kɛnɛ min kan nin ye nin bɛ sɔsɔli ban Ala ko la ni Ala nɔ ye o de la mulhiduna dɔ n'o ye tiɲɛ mɛrɛngɛna dɔ ye a nana se karamɔgɔba dɔ ma a ko i b'a ka Ala fɔ don o don bɛɛ ko Ala ko yala Ala yɛrɛ nɛgɛkurun bilalen de don wa tari bɔwoyo tɛmɛtɔ de don tari sisi de don n'a bɛ wuli Shehu in ko a ma ko ala i delila ka sigi Maridul Banjuri kɔrɔ wa i delila ka sigi banabaatɔ gɛlɛn kɔrɔ wa a ko a delila ka sigi o kɔrɔ a ko n ka mɛn banabaatɔ ma min ka bana ni tulo ma gɛn baasi ka tulo ma gɛn m'a ɲɛ bilen dɔgɔtɔrɔ ka tulo ma gɛn m'a ɲɛ a ko ale delila ka sigi o kɔrɔ a ko yala a labanna mun na tiɲɛ mɛrɛngɛnɛ in ko a ko a labanna min na ko a sara Shehu in ko a ma ko ala a sara cogo di a ko a ni bɔra a ko ale sigilen a kɛrɛfɛ ni bɔtɔ kɛra nɛgɛkuru ye ka taa wa tara a kɛra jiwoyo ye ka woyonde tari a kɛra sisi ye ka wuli a ko ale mun ye a ko yala ni o ye ni ye da kɛra o la k'o kun bɛ yen nka a taara n'o couleur ma se ka dɔn yala e bɛ fɛ ka mun fɔ ni daba masa kan e bɛ fɛ min ka sifaya o kan o la n'a jara Ala ye masina ma sigi n'a ye fiyewu ko nin jamaba in bɛna jɛrɛ masina nin waati in na tan nka Ala ye fa'alu lima yurida min ka di Ala ye a b'o de kɛ o sira in ka wajili kɛnɛ in sigira kun min kama a bɛɛ fɔra ka ban Dirisa lisanil hali asidaku min lisanil makali kɛwalew mana min fɔ o de ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ daw ka fɔta kan n'i ye masina dara jɛlɛ cogo lajɛ yan basigi ni hakili sigi kɔnɔ nin bɛ nafa min ye mawuludu dama tɛ dɛ masinakaw nin ye Mali fasoden ɲuman bɛɛ ma jigi sigi ni basigi de ye ko Mali bɛ to sen a faamulen don wa ni kumana o kumana kuma bɛ nkalon tigɛ nka ni kɛwale ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye an ka monsieur le maire an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a barika da k'an ka foli ɲɛsin an ka dugutigi ma ani an ka haut conseil président ba n'o ye an karamɔgɔ ye ka fara an ka Sheku ba kan n'o ye Alhaji Sheikh Bayi Tarawele ka taa se an ka chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ma fo ka n'a bila an ka ahlu shia mɔgɔw la ninnu bɛɛ yeli kɛnɛ ka kana kuma ninnu bɛɛ yeli kɛnɛ ka kana kuma nafa min b'o la Mali ye nafa min b'o la kodɔnna bolo wallahi ni an b'o dɔn hali n'an ye wajibi wuli tan min kɛra a ye wasa kɛ nin kɛnɛ in an mɔnɛlen de nana a kan ntan kun m'a kanu ko an yɛrɛw bɛ sigi ka kuma nin kɛnɛ in kan giribukɛ min sigilen bɛ aw ɲɛfɛ bi aw badenkɛ don ani aw ka kalanden n'o ye Abdurahmani Tarawele n'a bɛ wele ko Bufa ka bɔ Tɔngaw fɛ yen Masina mara kɔnɔ i bɛ kira jogo jaati sɔrɔ mawuludu min na kira jogo jaati sɔrɔ mawuludu min na ni mawuludu in b'a la
n'a mawludu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi nin b'a la n'a tɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ nin b'a la ka da mun kan waati dɔ de tɛmɛna kira kanu banna nka kira nɔ a n'a ladegeli o tununa na wala o gɛlɛyara ma a faamuyalen don wa kira kun cɛ ka ɲi e ni ne ti nafa sɔrɔ o la tuguni e m'a ye kira yɛlɛɲi tun bɛ tan an ti nafa sɔrɔ o la tuguni an bɛ nafa sɔrɔ min na o de ye kira nakun a ye jogo minnu baara n'an y'o fɔ ɲɔgɔn ye k'o kɛ ka jira ɲɔgɔn na ni kɛwale ni fɔta farala ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ kundilanna kelen minɛ o tuma kɛwale ni fɔta a farala ɲɔgɔn kan yan Masina mara kɔnɔ Jamiyatul Ansar ka sira fɛ karamɔgɔ 100 ani karamɔgɔ 10 ani 5 o de bɛ Masina kɔnɔ mais a bɛɛ lajɛlen la 115 in bɛɛ la a bɛɛ ka kɔrɔ min ye o ye ne Abdurahmane Tarawele de ye n'o ye Bufa ye ni cɛ kelen tɛ a bɛɛ ka kɔrɔ ne de o kuma an karamɔgɔw ko ni mawludu in na ko dabɔ don olu ma kanu fiyewu Masina section mawludu la ka na sigi kɛnɛ kan a kun ka di anw ye de an ka wele bila kira yɛrɛ joli dɔ ma n'o ye Sherif Usman Madani Haidara den dɔ ye o n'an ka sigi an faso kɔnɔ ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'olu ɲɛda barikama in lajɛ o m'o kɛ ka bangini kɛnɛ kan nka ka sanga n'an ka jamana kibaru min fɔ n b'a la ka sanga n'a ye kumanaw t'an bɛ min fɔ ka sanga n'a ye fɛn dɔw bɛ da maa la f'i yɛrɛ bɛ ɲini k'a filɛ tiɲɛ o la an y'a kanu n'a ma ɲɛ ko tɔɔrɔ kibaru bɛ yɔrɔ la tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ o anw yɛrɛw n'an ka fɔlɔ a faamulen don ka kɛnɛ fura sabu an y'o sɔrɔ sahabaw jogo la Seydina Abubakar ni kira donna kuluwo la don min siranya yɔrɔ kun don degun yɔrɔ kun don yɔrɔ sidɔnbali kun don ale de bilala ɲɛfɛ ni tɔɔrɔ bɛ o fɔlɔ k'ale sɔrɔ kira ba in valeur kama o sira in ka kira mɔdenw an y'a kanu ka bila u ɲɛ yan k'u mɔkɛ ŋaniya k'u sabati nin kɛnɛ in kan ka Masina basigi mawludu bɛ dugukolo basigi an tila an karamɔgɔ minnu tɛmɛna mawludu nafa kumaw la yan n'o ye Ali Jaraw ye u ye fɛn caman fɔ la an bɛ sɔli kira ba in kan kisi ni nɛɛma b'a kan n y'o de f'i ye Ala ye Muhamadu min kɛrɛnkɛrɛn k'a kusaya danfɛn bɛɛ lajɛlen ye n'ale de sababu ye silamɛya a bɛ dusukun faralenw fara ɲɔgɔn kan dusukun faralenw silamɛya de bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛ kan da bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi sɔli kɛlen kɔ alakira ba kan an bɛ sɔli a so dunge sanumanw kan sirifiw kɔni u ni mɔgɔ tɛ kelen ye ka n'i yɛrɛ nɛgɛ Ala ye dali kɛ nka Ala ma mɔgɔw dama kɛɲɛ a b'i wasa i k'a faamuya dɔrɔn Ala kun ye se ka kuma diɲɛ bɛɛ fɛ bɛɛ b'a mɛn i siso kɔnɔ sabu ni kaba pɛrɛnna bɛɛ b'o mɛn nka Ala y'a dabɔ a kama ka mɔgɔ dɔ de suganti a ka jɔnw cɛ la k'o ci an ma o de b'a yira ko o ni anw tɛ kelen ye sabu kuranɛ ko ten ya'lamu haysu yaj'alu risalatahu ko Ala de b'a dɔn a kan k'a ka ciw bila yɔrɔ min Ala de b'a dɔn o de la dɔnkilidala ko a ma lam tazalu fi dama'iril kawnu tukhtaru lakal umahatu wal aba a ko a ma wuli Ala ka daliw la fiyewu Ala fɔlɔla ka janto maa min fɔ ko n'a bako la tari a bɛna fɛn min fɔ a bɛna kuma diinɛ min kan a bɛna maga kɛwalew de la min ti bɛn adamaden dɔw ma o kuma n bɛ kira yɛrɛ saniya fa n'a baw la fo ka taa s'a yɛrɛ bakun ma tari n'a fɔra dajugu dɔ kana na se k'a dadi n'an sɔlila o kira in kan an bɛ sɔli a so dunge sanumanw kan sirifiw kɔni u ni mɔgɔ tɛ kelen ye a ko ni Ala ka laɲini don nɔgɔ jurumu danbetiɲɛko k'o bɛɛ taa ka bɔ aw kira somɔgɔw la ka aw saniya min bɛ se ka dɔ wɛrɛ saniya
nanzollo kira bayinga ana sumgo sanma nunga kadam na sidna aliyula karramallahu wajhahu fukana si fatima az-zahra batula nakiya fatima ta ko midrisa na kun yedona ni fatima ta ko kun yedona mo kun ti nyon soso fiyo jiyan la tige en kono bunyo bla yorola ani kira ko la tukuni ala ye fatima ta min bɔ a fa fɛ dancogo la ani taacogo la nacogo ni taacogo bɛɛ la fatima ta ye kira bɔ fɛ ɲɔgɔn ye a faamuyali don o ye jumɛn ye kira kisi nɛɛma b'a kan yan'a ka bange kalo 6 a fa fatura a bangelen san 6 a ba fatura Muhammadu de ye kira fɔlɔ ye dalila nga cili la kira laban o de la ala ye fatima ta kete k'a dɔn belebelebaw bɛna bɔ ale de la kira denw na ale de ye fɔlɔ ye nga fatuli la ale de ye laban ye a faamulen don o kuma ala bɛ fɛ ka mun yira an na ka tila ka kira fatu ka fatima ta to cogoya la cogoya min kan denmuso bɛ se ka fa tiɲɛ tilancɛ sɔrɔ ala ye kira ta ka fatima ta to o cogoya kan o kɔrɔ ye ne ko al ulama warasatul anbiya ko nabi ɲumanw tiɲɛ tabaa ye dɔnnibaw ye aw k'a dɔn ni n'a sɔrɔ kira ye tiɲɛ de ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don ko joli don a k'a dɔn tiɲɛ in tilancɛ a jogo n'a kɛwale o bɛ fatima ta de ye n'an sɔrɔlen o fatima ta in kan kuranɛ ko kazalika najzil muhsinina ko ɲumankɛla sara ti foyi ye ɲuman sara t'e bolo a tɛ ne bolo mais ala ko ɲumankɛla sara ye min ye diɲɛ na n bɛ ɲumankɛla tɔgɔ fɔ k'a caya n'o ma bɛn i ma i fana ka ɲuman kɛ a seri sheri usman madani haidara cɛ min don ala ka diinɛ kɔnɔ ala ka dugukolo in sanfɛ o ma dogo mɔgɔ la n y'o de f'i ye n ko ŋanaw bɛɛ kɔsɛmɛyɔrɔ ye ale de ye ŋanaw kɔsɛmɛyɔrɔ don dɛ ale de y'a fɔ don min kuma ka gɛlɛn mali lengi langale k'a ɲaami a ko humul watan minal iman a y'o fɔ don min su k'a daminɛ o don la ka n'a bila bi la a ko n bɛ n faso fɛ k'o ye limaniya fɔlɔ de ye n bɛ n faso fɛ ko limaniya don o bɔra da min na n'o ye sherifu usman madani haidara ye k'a daminɛ o don la ka n'a bila bi la wallahi su ni tile kɔnɔ ale b'a a kɛwalew double mali ye 100% de o ma dogo ne ni e la karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a di karamɔgɔ ma seereyaw jɔr'o la bi an ka dɔgɔtɔrɔw kumana ka tila k'u ka bonyabaw ta k'an sɛgɛrɛ masina bɛɛ an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ maa bala yan a bɛɛ ka bonya ye an sɔrɔ monsieur le maire yɛrɛ taara an nɔ fo siège la ka taa foli bila an na ko min fɔra aw ye a karamɔgɔ fɛ jamiyatul ansar a y'o de waleya ala ye Haidara kɛ tulomagɛn de k'a di Mali ma ala de b'a ka jamanaw dɔn a b'a ka jamanaw cogo dɔn cɛ minnu ka kan ni yɔrɔ min ye waati min a b'olu bila ye kira y'o de fɔ k'ale bɔnsɔnw bɛ komi dolow de tuma bɛɛ la ni dɔ y'i ɲɛ tugu ka bɔ diinɛ kunna ko dɔ b'i jɔ a nɔ la an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'a di karamɔgɔ ma ale de nan'a sɔrɔ diɲɛ dutigi sara a y'a sɔrɔ diɲɛ dutigi de sara o de ye mankan caya n tɛ kuma minnu bɔra ale da n'a kun b'a sɔrɔ diɲɛ dutigi gale sara ni diɲɛ dutigi gale kun bɛ balo la Haidara ka ngo Haidara kun tɛ sɛgɛn a ka ngo si nɔfɛ a kun bɛ faamuya e bɛ kuma in faamu wa diɲɛ dutigi gale o ye Samɛ de ye Samɛ de kun bɛ ka diɲɛ bɛɛ mara dutigi bɛɛ kun bɛ siran malo de ye n ka na malo n ka nɛ danbe malo n ka nɛ faso malo fɛn kana kɛ n ka so min bɛ hɔrɔnlen o Samɛ in kun bɛ ka dutigiw mara olu bɛ siran malo ɲɛ dudenw bɛ siran dutigi ye hakili to nin na dɛ o de la dɔnnibaabaw ko a ko arba ahsan fi arba
ako fennani bi o de cɛ ka ɲi fennani na ko ladiriya ale cɛ ka ɲi masakɛw de la ko fonisireya ale cɛ ka ɲi setigiw de la ko wa i k'a dɔn ala ɲɛsiranya cɛ ka ɲi dɔnnibaw de la ko nka saamɛ cɛ ka ɲi musow de la eri kuma in faamu a ko nka ne ni masiri naani bɔra diɲɛ na diɲɛ bi kɛ de summa la ya mutu wala ya haya diɲɛ ti sa a ti balo a ko ni laadiriya banna masaya kɔnɔ ko wallahi ko o bɛ komi babolo ji t'a kɔnɔ an ka o conseil président kurila sisan de k'u ka ji bila ka na a faamulen don wa an ka tɛ ba dingɛ in dama mago ye o bi yan kanari dama fana ti mago ɲa ko ni laadiriya ma ye masaya la k'i k'a dɔn babolo don ji t'a kɔnɔ minɔgɔ b'i sɔn tigɛ a kɔrɔ wa nɔgɔ b'i fa a kɔrɔ i ti jɛ maa n'i ka tiɲɛ n'i ma fɔbaa sɔrɔ a la n'i ka jo ma d'i ma dusukasi ni kuma suuli ni ɲuguni o ye ta ye yan'i sa don cɛ ko ni laadiriya ti masaya la ko wallahi babolo don ji t'a kɔnɔ jiko dɛsɛ o de ye mali babolo minɛ a faamulen don o kuma ala dun ko n t'a yɛlɛmɛ n t'a yɛlɛmɛ f'aw k'a yɛlɛmɛ jamana in de yan an bɛɛ bara ka dugawu kɛ ko ala k'a nɔgɔya ko mali ɲaamina kidali ma falen kayila fɔlɔ koyi a y'o ma kɛ a faamulen don wa sama ta ka na masinɛ ma taa moti fɛn min kun ti an danbe la kunu an ka diinɛw ti min fɛ o de sabatira an filɛ o de balaw bolo ko o fanba ye laadiriya n'o bɔra masaya la wallahi o de la shetane ko nuhuma a ko balo ka sa kana kɛ maa fila ɲɛma ye ko wa n'i kɛra ɲɛma ye sinsin bere kɛ laadiriya ye ko n'o tɛ i bi sɛ fa finijɛ la joli ti a faamulen don wa a ko filanan a ko fonisiriya cɛ ka ɲi setigiw la o de la ala kira ko ni setigiw tɛ ni nafolotigiw tɛ ko fandanw b'i halaki ko ni fandanw fana ka ala k'a labi ala k'i sara n'o tɛ ko setigiw b'i halaki ko kuma ni fonisiriya bɔra nafolotigi la ko a kɛra jirijala dɔlen ye sunga t'a la den t'a la e bi kuma in faamu wa an ka jamana a setigiw tulo cogo cɛ ka jugu ka tɛmɛ fandanw kan k'a sɔrɔ ala dun b'i gundo dɔn ni dun ye ala tulundanya tulu ye ɲɛna a b'i kɔkɔndanya de mɔgɔw t'a dɔn ko fɛn b'i jɛ a faamuyalen don a ko wa i k'a dɔn ala ɲɛsiranya ale cɛ ka ɲi bɛɛ la nka ale cɛ ka ɲi dɔnnibaw de la minnu ye kuranɛ dɔn min ye ala kira kumakanw dɔn a ko ala ɲɛsiranya cɛ ka ɲi dɔnnibaw la dɛ ko nka ni dɔnnibaa ma siran ala ɲɛ ko a bɛ kɛ so de bili t'a kun yɔrɔ jɛnɛmaa de bolo ko so don nka bi dɔw ye k'u ka mana biri u yɛrɛ la kɛrɛfɛ e b'a ko o kuma so t'u kɔrɔ ni yan so tɛ a faamulen don ni dɔnnibaa ma siran ala ye n'a kumana ni ala ye e b'a faamu ko ninnu ye ala mɔgɔw ye ale y'a fɔ e bɛ nin ɲɛ mada ale kɛwale fɛ o de bɛ fa wuli kunfin la a faamuyalen don o de la kuranɛ ko ale ma tigɛ maa si la i ka fɛn b'i da i ti min kɛ ko ni dɔnnibaa ma siran ala ye so bilinda don dɛ a ti tile kunbɛn a ti sanji kunbɛn wallahi dɔnnikɛla hakɛ min bɛ mali kɔnɔ kuranɛ donbaa ŋana minnu bɛ mali kɔnɔ n'a dɔw ye kuranɛ minɛ f'i fari ka ji bɛ taama amana rasulu bima unzila ilayhi f'i fari ka ji bɛ taama a faamuyalen don wa mais kuranɛ ko min a ka sɔrɔ olu m'a fɔ mɔgɔw ye dɛ n'o bɛɛ ye min don i ka kuranɛ n'o bɛɛ y'a kɛ ni mali balaw sira a tɛ tile a faamuyalen don dɔnni ko dɛsɛ tɛ mali la bi
ko ngani alansira may doni kala wala ko so bilinda min ga juwa be na fara ko izini tiena o de ko ko mi mamulo no bana do rete e ba famuwa ko same che kan bela ko me same che kan musula ko ni furu muso ma same jibaro ko o be ko bi na fo qattu ami bila milihi abe ko mi na duman dumi kasi nga ko makala temamba nugu jugu ba ngene nga adumba nyekumuli an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma masina mawludu la jamiyatul ansar din ale ka section min be yen o de kun ye nin ye mawludu min kɛra sibiri n'o bɛnna janvier kalo tile 27 ma san 2018 o de kun ye nin ye duwawu minnu kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ masina n'a lamini bɛɛ lajɛlen basigi ani bɛn bɛ se ka na la cogoya min na ala k'o latigɛ k'aw fo ka wali ɲuman dɔ aw minnu bɛ ka an lamɛn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu